An ɲɛ bɛ nin sunguruba muso min na nin de bɔra ka Mali passeport fara sisan tile 2 na. Ko volume ka ɲi wa volume man ɲi? Walayi volume man ɲi. Parce que nin sunguruba muso nin y'i si bɛɛ de kɛ ka Mali autorités buruja ka fara jadisiw kan ka Mali kɛlɛ. Nin bɛ Asimu neni cogo min na, nin bɛ Mali autorités neni cogo min na, nin ɲɛ b'a la k'a fɔ solution tɛ yen bilen de. Mali passeport farala kun jumɛn de kama? Parce que e sen tɛ se ka su Mali kɔnɔ tuguni. Mali passeport avantage y'o de n'a b'i bolo i ka voyager nɔgɔya ni baden na ka n'i ka jamana kɔnɔ. Mais e sunguruba muso nin ye ta bannen a la pewu. E ka Asimu deni ka transition neni, est ce que o bɛna fɛn kɛ olu la? O tɛna foyi k'olu la o. Mais e sen bɛ haramuya Mali kɔnɔ. I yɛrɛ ɲumana o. I bɛ yɔrɔ mun fɔla nin ye, e bɛ yɔrɔ mun fɔla nin ye, e b'a dɔn ɲani diɲɛ wuli cɛ e tɛ se ka se yen nɔ. Senu aéroport ye haramu ye ma. I bɛ villa yɔrɔ min na, o fɛnɛ yɔrɔ ye haramu ye ma fo n'i taara Algérie dɛ. A fɔ fo n'e taara Algérie. Algériens yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini aw ka problème na sisan nɔ. Mamu Diko ta tɛ nin ye wa? Ni ale kun ye hɔrɔn ye, bilayi an ka premier ministre talen min filɛ nin ye Algérie sisan, Mamu Diko de kun kan ka bila u ɲɛfɛ ka taa. Mais a filɛ nin ye bi, ale ye da caman gosi wagati min na an ka premier ministre kan ka taa Algérie kumaɲɔgɔnya la nin ye. Ale ye porte caman gosi u ka fɔ la pour que ani ninnu bɛ se ka kuma cogo min na. Mais c'est trop tard. A y'a kɛ k'a tiɲɛ quoi. Adamaden kana miiri bi dɔrɔn na dɛ, sini lajɛ. E filɛ nin ye ka manamanakan fɛn fɔ transition kan. N'Ala y'i ci, a fɔ n'Ala y'i ci ko transition nin k'a banna diɲɛ ma don o don, ko transition ka mɔgɔ wɛrɛ de nana sigi yen nɔ tuguni. Parce que an maliyɛnw an ɲɛ yɛlɛla ten koyi. An tɛ don politicien foyi ka ko la tuguni mun tɛ se ka baara kɛ i b'a fɔ ko sɔrɔdasiw filɛ nin ye k'a kɛ cogo min na. Asimu bɛ taa, Asimu bɛ na de. Hali ni Asimu taara, Asimu ɲɔgɔn wɛrɛ de bɛ na an ka Mali kunna. Donc a ye fɛn fɛn fɔ nin ye ka tɛmɛ a video bɛ yen. An tɛ yafa mɔgɔ ma dɛ. I b'a fɔ Ustazi ta kɛra cogo min na sisan nɔ, Darame, an tɛ yafala mɔgɔ ma. Tolérance zéro. O de bɛ ka Mali ni segin kɔfɛ. Ni mun ye manamana ko kɛ dɔrɔn, o bɛ na a ye yafa ma, a ye yafa ma. An tɛ yafa mɔgɔ si ma tuguni. N'i ye manamanakan kɛ, i ni mun ka kan o bɛ k'i la. I dɔgɔyalen ka kɛ san 10 kaso ye ou bien san 20. Aw yɛrɛ Mali nationalité bɛ na, je crois que aw yɛrɛ nationalité minɛ n'aw la déjà ka ban quoi. Aw tɛ maliyɛn ye tuguni. A bɛ yɔrɔ min na Faransi ni manamanako ninnu na, a b'a ɲini ka yen papier ta ka sigi yen nɔ. Sinon an bɛ don min na i ko bi kɔni, aw sen bɔra Mali kɛra haramu y'aw ma quoi. E ka nin sunguruba nin na bolo tiɲɛnen, n t'a dɔn kunna de b'a la wa ou bien mun. E fɛnɛ b'i sigi ka Mali passeport jeni fara plutôt.